Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye tɛnɛ juin kalo tile 5 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kelen na bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo la danti foli min na kunnafoni nin ye o waati selen ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka wasabulu ɲɛmaa ni o ye colonel Maliki Jaw ye ale kɔni an ka jamana ɲɛmaa ale tɔgɔla no o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye foli kɛ ni ka ɲɛsin maa min ma sa o de ye Erdogan ye Erdogan ni ale Turki jamana ɲɛmaa ye n'a taara ko kura ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Turkikaw olu ka jamana o kɔnɔna la Maliki Jaw kelen ka an ka jamana ɲɛmaa ale ka foli kɛ sa a yɛrɛ fana ye Turki jamana ɲɛmaa ni ka a fo a ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaya la an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ colonel Maliki Jaw ale kɔfɛ sa fɛn min ye Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye Mamadi Dumbiya ye ale fana tun bi kɛnɛ in ale kɔnɔna la ka taga se fɛn min ye Rwandakaw ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye Paul Kagame ale fana tun bɛ yen nɔ o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Fibirido juin kalo tile 3 san 2023 mouvement an bi kɔ ale kɔni ye u ka samiyada fɔnsebɔw ni ka olu baaraw ka o daminɛ ni ye atako filanan ye n'u ko ale ma nazarakan na ko hivernage tour u y'a a baara kɔni ni ka a kolomukari yɔrɔjanbugukaw olu fɛ yen n'o bɛ an ka sigida o wɔɔrɔnan na nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Bamakɔ sigida wɔɔrɔnan bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la fɛn min ye mouvement an bi kɔ maaw ye sa u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ni sigida maaw ka jɛ ni ka nin baara in ale kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri min tun bɛ yen nɔ sa ni ale kɔni cira an ka minisiri fɛ n'ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma o de ye Umaru Jara ni ka ale ci ka taa nin baara in ni ka a kolomokari. Minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen tun do fɛn min ye sanu ka taga se kuran ale ni jiko koɲɛw ma ale kɔni ye baara ni ka o bila mais kalo tile 31 tɛmɛnen san 2023 a kɔni y'a ka baara bila sɛbɛnfura ni ka o di an ka minisiri ɲɛmaa ma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga kɔni jɛra ni a ka baara bila an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ka taga se an ka minisiri ɲɛmaa ma u kɔni ye nin minisiri ni ka a fo a ka baara ɲuman o kɔnɔna la. An bɛ taa korokaw olu fɛ yen nɔ denbaya 120 de bɛ yen nɔ olu kɔni donna koro dugu o kɔnɔna la nin denbaya ninnu kɔni bɔra Tihu dugu Tanhayi dugu ka taga se Sanga ale ni Kunbi ma sereburama olu y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu kɔni bɛɛ bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya bonya kojugu ye.
Min kɔni ale kun sɛbɛkɔrɔ falen do kɛlɛkɛminɛnw ka taga se an ka finitigilakaw olu ka fini dɔw olu kɔni ma nin kɔni minɛna juin kalo tile fɔlɔ san 2023 aminɛna guranbɔ ale bɛ gunzere sigida o la nin dugu kɔfɛla ninnu bɛ Gawo o mara la an minnu ye nin minɛ sa o de ye mouvement armé Songoyi maaw olu de ni fɛn ninnu ni ka u minɛ a ɲɛmaa ka fɔla sa ko maa min kɔni tun bɛ kulu in kɔnɔ la maa kelen kɔni ale y'i fili ka jigin ji la ni ka a ta kɛ taga ye a tɔkɔlen dɔ kɔni u ye o ni kɛlɛkɛminɛnw ni ka olu minɛ k'u di tɔnbolomaw ma. Sinsanbana ale ye bana ye min ni ninakili bana don n'a tɛ furakɛ ka ban fɛn min ye sinsanbana ye ale kɔni bɛ se ka lakɔlɔsi walasa ale ka bana ni a bɛ se ka minɛcogo sɔrɔ a la cogoya min na kɛnɛya tigilamɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko sinsan kɔni ale bɛ kɛ tiɲɛ de n'a bɛ den mansa dɔ la a bɛ se k'a den ni ka o sɔrɔ o de la sa fɛn min ye diɲɛ seleke naani kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko san 2023 kɔnɔna la sinsan bɛ diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ bɛn maa 3 o bɔɲɔngo de ma. Alamusa tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile fɔlɔ ma ka dugu jɛ juma juin kalo tile 2 o ma su nɛgɛ kaɲa fɔlɔ o wagati fɛn min ye bila polisilakaw ye sa bingani wale taara ka olu ka cakɛyɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ ma amara fɛntigi lakodɔbali dɔw olu fɛ ala ni polisiw olu ka baara ɲɛdɔn kɔni fɛsa u ye nin maa ninnu ni ka u torintɔ la sa u kɔni kɛra sababu ye sa ni ka an ka fintigila ka kelen ka jogini da fitinin ka o bila o la u tilala tuguni ka an ka fintigilakaw ka bolimafɛn ka taga se an ka fintigilakaw ka bolimafɛn sen 4 ka taga se a sen 2 o ma olu kɔni tiɲɛna an ka fintigilakaw taara n'u ka maramafɛnw ye ka tila tuguni u ka maa kelen bɛ o jogina u y'o ta ni ka boli n'o ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Alamusa tɛmɛnen u ka fanga sinamatɔ maa min bɛ yen nɔ ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni tun bɛ kiiri tigilamaw o ɲɛma n'u ye a ɲangi san 2 ka so datugulen o kɔnɔna la sa a ka maaw kɔni bɔra ni ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye ka tiɲɛniw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fintigilakaw kɔni ye wele ni ka o lase maa 50 bɔɲɔngo o ma. An bɛ kunnafoni ni ka o datuguni dolanci ale kɔnɔna fɛn min ye Karima Benzema ye ale kɔni ye wala ni ka o sɛmɛ Real Madrid ka olu fɛ yen nɔ a kelen ka san 14 ni ka o kɛ dolanci la Real Madrid o kɔnɔna la nin wagati in na a kɔni bɔra yen nɔ. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw kunnafoni dabanan tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ye ni wagati in na tunga lafiya ma olu ka tɔnti n'o o ye san 2024 tɔn o tɔgɔ sɛbɛn olu kɔni dayɛlɛ la e man bɛ fɛ tɔgɔ ka sɛbɛn Villa Simple walima ka taga se étage ma Villa Simple kalo kalo bɛ euro wari 580 ni ka o de bɔ o bɛ $26,000 ma walima étage 780 euros n'o ye euro wari 780 o bɛ $42,000 ma ne man bɛ fɛ tɔgɔ ka sɛbɛn sa weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.